Aliyu, Aliyu Sangare. Silamɛw, Ali fasa filɛ, dagantigi tanu filɛ, jɔnjɔntigi ka baro filɛ, an bɛ Ali wele, Daramani denkɛ wele, Adama denkɛ wele, Sumayila dede wele, Badara Aliyu, Aliyu Sangare. Jɔnbɛ ni nagano jɔbɛ ni lakununga, Ali Sangare min ni wele. Ali mana du wajulu kɛnɛ kan, jama bɛɛ bi girin, sɔrɔdasiw bi girin, gendarme bɛɛ b'u girin girin, silamɛ jama bɛɛ bi girin, Badara Aliyu, Aliyu Sangare. Iye, ne bɛ Ali wele, n bɛ barikatigi wele, Zainabu furukɛ wele ka Fatumata furukɛ wele ka Aisha furukɛ wele ka ne bi Ali wele, Badara Aliyu tɛ kuma mori bɛɛ la, Aliyu, Aliyu Sangare. Ali, n ko Ala de y'o k'i ye k'i kɛ wajulu masa ye dunuya na, wala de y'o k'i ye k'i kɛ karamɔgɔba ye denmisɛnnin ma, wala de y'o k'i ye dɛ. N ko mori tɔw bi moriya kɛ ka tila ka. N fɔ ka daminɛ, aw bɛ ŋaniyaw siri, an bɛ fatiya ta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله يا رب الضالين. العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره. الحمد لله يا رب. A bara ci kelen wele. Aa, baro ka tɛmɛ ɲɛ fɛ nin y'a sigilen tuguni, a tɛ an ka taa tulo tulo b'i la o. O la sa, a silamɛw, Naam. an sigira hɛrɛ la, Ala ka wuli hɛrɛ la. Ami. A fɔlɔ n'a laban, Ala k'a ɲɛ an bolo. Ami. An bɛ mara min na Joyila, Ala k'a taa ɲɛfɛ. Ami. Banikɔ, Ala k'an bɛn. Ami. Kaladugu, Ala k'u taa ɲɛfɛ. Ami. An bɛ dugu min na su in na, Naam. Fadabugu, Ala ka samiyɛ ja, Ami. ka tilema ja na. Ami na rabi. Ala ka ji nɔgɔya an ma. Ami. N'an sera lahara, Ala k'o nɔgɔya an ma. Ami. Kira bonya kama, Ami. su in na yɛrɛ bonya kama, Ami. sali ala nabi musa. Wasalaam. Aa, tɛmɛ ɲɛ fɛ, Ala sɔnna o dugawu taara ka ban. A silamɛw, Naam. bi su in na, Naam. ka bɛn le 7, Aha. septième mois, Naam. l'année 2020, Tiɲɛ. an bɛ Fadabugu Aha. ekɔliso la yan. Tiɲɛ don. Siga t'a la, kɔrɔnkɛ b'a fɛ kɔni. Ala ka diinɛ Naam. min tɔgɔ ye silamɛya, Aha. an bɛ ka n'aw bara de foro yan. Tiɲɛ don. Ni Ala sɔnna. Siga t'o la. Sangare, a bara ci kelen kelen. Fadabugukaw, Naam. olu ka wele y'an sɔrɔ Tiɲɛ. Siga t'o la. k'a fɔ an kana su in na ɲɛnamaya Naam. u ka dugu la. Aha. An ka alimami belebele a n'a jɛɲɔgɔnw, karamɔgɔ Umaru, u farala ɲɔgɔn kan, o n'u dɛmɛbaaw, ka taa nɔfɛ k'an kana waajuli kɛ su in na yan Fadabugu. Allahu akbar. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Ayiwa. U ye garibukɛnin min wele, Belebele. o ye Badara Aliyu ye. Moriw ka jakuma wara. Asadulahi Galibi. Walahi, o don. Ayiwa. Cɛ min, hali ni banna a la, i b'a dɔn a sigilen k'a bɛ min fɔ k'o b'i yan. Belebele. I bɛna bɔ a kalama o. N ko Badara Ali don. Kana tɔ bila Walahi, yen, o a don. bara Kelima ci. la waja. Yamaru. Muri kafiriw ka jakuma wara. Walahi, siga t'o la. Ayiwa. Badara Aliyu don. O don. Baara jugukɛlaw ka jakuma wara. Walahi. Olu kɛra ɲini n'u kokala ye. Badara Aliyu ye jakuma ye. Jakuma wara. Ayiwa, ko jakuma k'u yɛrɛ ɲini dɛ. L'homme n'est ni son père, ni sa mère, ni son maître, ni son frère, ni son fils. L'homme n'est que soi-même. Aa, tɛmɛ ɲɛmisɛn. Ye nanzarakan ye. Ala ka kunbɛ bali a bara ci, an ka taa tulo tulo b'i la o. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Cɛ ti n fa ye. Ayi. Cɛ ti n ba ye. Abada. Ne fa ti yan. Ayi. Ne ba ti yan. Fiyewu. Fadabugukaw, a ka garibukɛ ni Badara Aliyu. Ayiwa, y'a dabɔ le tuguni. An bɛ yan Walahi. silamɛya ɲɛfɔli de kama. Siga t'o la. Mais an ti yan parti défendre kama. Abada, fiyewu, o tɛ. An bɛ yan ka na kuranɛ ɲɛfɔ. Tiɲɛ don. An bɛ yan ka na banikɔ taabolo ɲuman ɲɛfɔ. Tiɲɛ. An bɛ yan ka na mɔgɔya dilancogo ɲuman ɲɛfɔ. Nka an ti yan mɔgɔ dɔ contre la. Ayi, siga t'o la o. Aa, ayi, an tɛ maa si kɔnduru la. Fadabugukaw, nin ye kuranɛ ye. Walahi. Kuranɛ kɛmilu. Tiɲɛ An don. y'a ta aw ka misiri kɔnɔ yan. Ala Badara Aliyu bɛ Fadabugu su in na. Tiɲɛ don. Nin ye kuranɛ ye, mɔgɔ n bɛ kɛ kɔrɔta. Walahi. Ala e ye ne dɔn Tiɲɛ. ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. Ala e ye ne dɔn ka tɛmɛ jama nin kan. Tiɲɛ don. Ala n kalenna Ala la. Ala n kalenna kuranɛ na. Ala, n'i ye silamɛya tiɲɛ yɛlɛma den kelen pe mɔgɔ dɔ kama, maloya, sameya, ɲɛsiranɲɛ, nata, o den kelen pe, Ala n y'a ɲini i fɛ, i k'a kɛ kuranɛ bonya kama, i ka n ta tiɲɛ ka halaki. Ala ka yamaru. A bara ci. Ne facɛ tɛ. Abada. N ko ne facɛ tɛ. N ko ne facɛ tɛ. Abada. Ne facɛ tɛ silamɛ ye. Ayi, fiyewu. N'aw kɛra silamɛ, Fadabugukaw, o bɛ ɲɛ aw de ma yan. Walahi, siga. N'aw kɛra silamɛ, a tɛ ne ka musow cɛya. Ayi. N'aw kɛra silamɛ, a tɛ ne denw cɛya. Ayi. N'aw kɛra silamɛ, a tɛ ne kɛ waritigi ye. Ayi. Bali n'aw kɛra silamɛ, o ye hɛrɛ ye aw de kan. A ye ŋɔrɔ n ka silamɛya d'a ma, facɛ tɛ. Walahi. A fɔli n'a fɔbaliya, walahi, o bɛ karamɔgɔ de bolo. Tiɲɛ Ne don. Badara Aliyu n'a fɔ 100% sɛmɛnen kɔ silamɛya tigi Ala la. Walahi. Belebele. Aa, kunbɛbali. N fɛ a k'a dɔn, saraka minɛ karamɔgɔ tɛ. Ayi. N fɛ a k'a dɔn, jaka minɛ karamɔgɔ tɛ. Ayi. N fɛ a k'a dɔn, tɔgɔ ɲini karamɔgɔ tɛ. Fiyewu. N fɛ a k'a dɔn, bonya ɲini karamɔgɔ tɛ. Ayi. N fɛ a k'a dɔn, muso ɲini karamɔgɔ tɛ. Ayi. Walahi, Ala ka diinɛ dɔnni, Ala ka diinɛ taama, Ala ka diinɛ dɛmɛni, Ala ka diinɛ kɔrɔtali, silamɛya tiɲɛ ta. Kira ko ni kelen y'i sɔrɔ, i jahanama den tan a laban. Mɔgɔ min ye silamɛya dɔn ka ban k'a fɔ kafiri don. Belebele. Nin bɛ kɛnɛ kan. Wa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, a ko ni karamɔgɔ min ye diinɛ dɔn, n'a ma sɔn ka diinɛ fɔ, ko lahara don, Ala b'a karamɔgɔ bɛɛ dafara jahanama kɔnɔ. Ayiwa, ayiwa, u tulo b'i la sa o. O aya in ɲɛbɔli de y'an se yan. Diinɛ ɲɛfɔli, parti m'an se yan. Abada. Diinɛ ɲɛfɔli, politiki m'an se yan. Ayi. Diinɛ ɲɛfɔli, balocogo ɲini m'an se yan. Ayi. Diinɛ ɲɛfɔli, dɛsɛ m'an se yan. Ayi. Diinɛ ɲɛfɔli, fantanya m'an se yan. Fiyewu. Diinɛ ɲɛfɔli, taantanya m'an se yan. Ayi. Diinɛ ɲɛfɔli, maɲumako m'an se yan. Ayi. Diinɛ ɲɛfɔli, hakɛmako m'an se yan. Ayi. Ko silamɛya ɲɛdɔnna, aw ko a b'an fɛ, Tiɲɛ. an n'a m'a di an ma Ala kama, n'a y'a minɛ, o y'a kungo ye, n'a y'a bila, anw da ye ci fɔli ye. O don, siga t'o la. A bara ci, an ka taa. Ala ko kira ma, Muhamadu, diinɛ in ko tɛ, taa fɔ mɔgɔw ye. Mamadu, N'i y'a fɔ kan'i kun da koko la ka mɔgɔw filɛ. Mamadu, n'i y'a fɔ kana mɔgɔw lajɛ duwalen la. Mamadu, n'i y'a fɔ kana to ka wurudi kɛ su fɛ k'i bɛ mɔgɔw jateminɛ. Mamadu, n'i y'a fɔ kan'i mɛrɛ dibi la k'i bɛ mɔgɔw filɛ. Mamadu, a fɔ dɔrɔn i ka mɔgɔw to yen, ni Ala bɛ mɔgɔw dɔn. A tɛ tɛmɛ nin kan. Don min Ala bɛ kira ci ni kuranɛ ye, ni Ala ka kuma ye, Ala ko kira ma: Mamadu, i ye mɔgɔ ye, i ni mɔgɔw ka ɲa maaya laadaw la. N'a banna, n'a sigira tabali la k'a bɛ Ala ka diinɛ ɲɛfɔ, Mamadu, balimaya tɛ yen. Mamadu, sinjiya tɛ yen. Mamadu, teriya tɛ yen. Mamadu, wariko tɛ yen. Mamadu, bonya tɛ o la. Aa, nin y'a dabɔ. Karamɔgɔw, aw dɛsɛra silamɛya ɲɛfɔli la. Tiɲɛ don. Karamɔgɔw, aw dɛsɛra ka Ala ka kuranɛ fɔ. Karamɔgɔw, aw sɔnna silamɛya binna aw ɲɛna. Karamɔgɔw, aw sɔnna diinɛ kuma sulila aw ɲɛna. Karamɔgɔw, aw sɔnna misiri valeur banna aw ɲɛna. Karamɔgɔw, aw sɔnna kuranɛ bɛ kasi la. Aw sɔnna silamɛya bɛ ka bin ji jukɔrɔ. Karamɔgɔw, tɔgɔ ɲini, muso ɲini, karamɔgɔw, jama ɲini, karamɔgɔw, yɔrɔ ko tɛ bilen. Karamɔgɔw, o de la silamɛya binna aw ɲɛna k'a sɔrɔ a tɛ Ala fɛ. Walahi, nin furakɛtigiba in, n'a bɛɛ bɛ Ala nɔfɛ ɲama, silamɛya tilala jamana in kɔnɔ yan. N'a bɛɛ bɛ Ala fɛ ɲankuma, balimako gɛlɛya wulila. Pewu, siga t'o la. Mago bɛ n bɔsi fali la, e mago bɛ an ka kabila la, o kelen ye. A ye kamalen dɔ sɔrɔ min mago bɛ an ka kabila la. Ale pɔsi, hali ni pɔsi ma kɛ ne ka fini na, o ye ne kungo ye. N ko n ka silamɛya ɲɛfɔ, ɛri kelen b'a bolo, n'o banna, hali miniti ti yɛlɛ a kan. Ɛri kelen kɔnɔ, ne silamɛya waa fara aw ye kelen kelen. N bɛ fɛ ka mun fɔ sa? Karamɔgɔ minnu bɛ yan, madarasa kɛra minnu bɛ yan, n'o ye madarasadenw ye, a n'a karamɔgɔbaw, a n'a alimamibaw, yanni n ka wuli su in na, jɛ bɛ bɛɛ bolo. N'i ye min fɔ, n'i m'o faamu, kana bila sini na dɛ, i tɛgɛ wuli. Ayiwa, ayiwa. Ko silamɛya dɔn ne facɛ tɛ, ne sigi ye tabali min kan, o de ye n y'a dɔn tabali ye. N'i ye ɲininka, ne kan ka se k'i jaabi. N'i ma se k'o kɛ, o kɔrɔ ye n ye min wele n yɛrɛ la k'o tɛ ne ye. Siga t'o la. Aa, tɛmɛ ɲɛmisɛn. N y'a dɔn wa. N'i ye ɲininka, hali n tɛ dimi, sabu ni n dimina, o kɔrɔ ye n t'a dɔn. Walayi. Walayi, kunfin ni kunɲɛ bɛɛ, n'i ma min faamu, i tɛgɛ kɔrɔta. N ko n'a d'i ma, tɛmɛ ɲɛmisɛnnin na, mugu tɛmɛ, mugu tɛmɛ, mugu tɛmɛ. Walahi, n'a d'a ma, sabu silamɛya, a ye dugawu kɛ dɔrɔn ne ka se ka balo dɔɔnin. Walahi, ni ne balo, ne silamɛya d'a ma, ne mɔgɔya d'a ma, ne balimako d'a ma, ne jamana in d'a ma, ne silamɛya bila a place kɔrɔlen la. Tɔgɔ ɲini ye silamɛya dafiri, jama ɲini ye silamɛya bi, parti politique ye silamɛya datugu. Anw fɛ Mali la yan. Kabako. A ye n kɔnɔ minɛ ni silamɛya ye. Ni waati ye n bila yɔrɔ min, n kɔni n'u ka wele wele an sɔrɔ, an ka n'a daminɛ o yɔrɔ kelen la. N ko kamalen ni mankan don, e mankan ye ko kinw. Hali n'i y'a bila san 100 000 kinw. Walayi. Fadabugukaw, Badara Aliyu mankan don. Sangare. Aa, dabɔra. Sangare. Nɛgɛ mankan don. Walayi. Walayi, karamɔgɔ bɛɛ farikɛtigi ni arabukan fɔlɔ ni tubabukan fɔlɔ ye. Tiɲɛ don. O ka kamaraw. Mais walayi, karamɔgɔw mankan. An mankan wa an tɛ se ka kɛɲɛ yɛrɛ. Siga t'o la. Sabu munna an mankan? Karamɔgɔw jogow mankan. Munna an mankan? Karamɔgɔw ka kalandenw mankan. Munna an mankan? Karamɔgɔw tabiyaw mankan. Tiɲɛ don. A ye garibukɛni dɔ sɔrɔ min lebu t'a la, a bɛ se ka silamɛya fɔ a kunkolo kɔrɔtalen a faso la, a fa jamana na, aw gayiri yɔrɔ wɛrɛ. Aa, yamaru. Kunbɛbali, an ka taa. An wasolen don. Walahi. N ko dɔ cɛkɔrɔba dɔ ko ne ka wajuli digili a la, a sigilen ma se ka dɔ wɛrɛ fɔ dɛ. Ko ne fitinin, ko tuma bɛɛ ko ne tun bɛ bana, ko nakɔrɔ dɔ tun bɛ ne minɛ, ko ne ba tun bɛ taa ni ne ye, k'ale tun bɛ ne salo, k'o kɛra ne fitinin. Lebu bɛ min? Ee, yɔrɔ si. E bɛ ne fitinin, ne tun bɛ bana, e bɛ ne salo. Ko ala o don, ko ala ale tun bɛ ne fa. N'ale tun y'o dɔn, ale tun bɛ kɛ Ala ye. Walayi. O ti dɔn. O ti dɔn. Ko Badara Ali naga ti mɛn. Nka n'a nana, a ka baara kelen bi. Walayi, siga t'o la. Sangare. Silamɛw, waati ka dɔgɔ an na. Nka ni Ala sɔnna, n na silamɛya yɔrɔ dɔ d'i ma. N t'a to. Tiɲɛ don. Fadabugukaw, a ye ne kanu a kɛra n fɛ. Tiɲɛ don. K'a sɔrɔ n ma se yan. Siga t'o la. A ye ne kanu a kɛra n fɛ. K'a sɔrɔ a ma n ye. Tiɲɛ don. Ni ɲɛkili yɛrɛ la, tulo ka mɛn ne na. Walahi. Fadabugukaw, aw dara ne la. Tiɲɛ. K'a sɔrɔ a ma ne ye. Siga t'o la. Ni ne y'aw janfa, Ala ka n ta tiɲɛ ka halaki. Fadabugukaw, n'aw ye ne janfa, ne t'a daga. O y'aw kungo ye, sabu ne jigi t'aw kan yɛrɛ. Siga t'o la. Walahi, ne jigi t'aw kan. Ne jigi ye n ka Ala de ye. Tiɲɛ. Mais ni ne ye n jigi da o kan miniti kelen, ne jigi bɛ tigɛ diɲɛ na yan sisan. Fo Siga t'o la walayi. Ne jigi dan bɛ Ala de kan, nka layidu don, n'i y'a janfa, Ala ka n ta tiɲɛ. Sangare. A janfalen ye mun ye? Ni silamɛ ye yɔrɔ dɔ falen aw ɲɛna, walima ka parti dɔ défend aw ɲɛna min tɛ tiɲɛ ye, o tuma o de y'aw janfalen ye. Tiɲɛ don. N kalenna Ala la, n na tiɲɛ fɔ a ye ni hakili tora a nɔ na. Sangare. Jumɛn ye misɛn? Nka ni n kunkolo tiɲɛna sa, maa tɛ fato ka kɛta dɔn. Siga t'o la. Ala k'an kunkolo kɛnɛya. Ami. Farabugukaw, a ye n kɔnɔ, walayi, ne silamɛya d'a ma, silamɛya a dira kira de ma, sallallahu alaihi wa sallam. Wasalim. Mais an bɛ ka min kɛ an fɛ yan, o ni silamɛya tɛ kelen ye. Farabugu ko tɛ dɛ, min bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ bi, ani silamɛya man kan. Sangare. Ne fɛ a ka nin si dɔn. Ayiwa. Silamɛya bi, a tila tila bɛ de. Tiɲɛ don. Taabolo, tɔrikaw, taasiraw dɔrɔn de bɛ diinɛ kɔnɔ bi. Walayi. Ni ne ye taabolo min ye, e mana don ne ka taabolo la, e ka wajuli bɛ ɲɛsin ne ka taabolo ɲɛfɔli ma. Kuranɛ ɲɛfɔli ko tɛ bilen, Ala kira ɲɛfɔli ko tɛ bilen, taabolo ɲɛfɔli, i ka wajuli bɛ bɛn o ma. Kabako. N'i m'a kɛ ten, min gɛn ka bɔ a la. Taabolo Mali sigi m'o de kan bi. Mais tiɲɛ ko tɛ bilen dɛ, taasira ko. Masalan, ne ye taabolo dɔ ye, o ye ne kungo de ye. Ne hakili la, aw nana su in na wajuli lamɛnni kama, nka aw mana taabolo ko kama. Dɔ bɛ yen, o mago b'a ka seli farida la, o mago tɛ taabolo ko la. Dɔ mago bɛ lahara la, o mago tɛ taabolo ko la. Ni ne ye sigi n ko ne ye taabolo min ye, ne ma ma ko ye n k'i jarimɛden ye. Ne sigi, nin ye diinɛ kuma ye. Taa kuma ye. A y'a hakili jɔ nin fɛ, n bɛ segin a kan lahara. Belebele. Diinɛ bɛ ka tunu de don o don. Taabolo ko kɛlɛ, seko ko kɛlɛ, karamɔgɔ nɔfɛ ko kɛlɛ, maaba ko kɛlɛ. Belebele. A gɛlɛyara. Seko, diɲɛ seko bɛɛ fa. I tulo ma jɔ dɛ. O ye Muhamadu ye, alimusafa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Belebele. O ye sekoya fa ye. Tiɲɛ don. Muhamadu kɔfɛ, Abubakar ye seko ye. Tiɲɛ. Kuma in lamɛn dɛ. Tulo b'i la. Abubakar kɔfɛ, Umaru ye seko ye. Tiɲɛ don. Umaru kɔfɛ, Usumana ye seko ye. Usumana kɔfɛ, Badara Aliyu ye seko ye. Tiɲɛ. Aliyu kɔfɛ, Hasanu ye seko ye. Tiɲɛ. Hasanu kɔdun, Husɛni ye seko ye. Tiɲɛ. N ma surunya. Ayiwa, ayiwa. Belebele. Husɛni salen, sekoya banna. A tɔ tora mun ye? Min mana Ala yira, o de ye ka seko ye. Tiɲɛ. Min mana Ala yira e la, o de ye ka seko ye. Tiɲɛ don. Nka sekoya fa ani sekoya damandigɛ, a n'a sanu digɛ, a n'a lulu digɛ, o de ye alu betu ka so ye, n'o ye sirifiw ye. Walayi. Mais o kɔfɛ, sekoya tɛ yen. Sekoya ye min mana i kalan Ala la, o de ye ka seko ye. Walayi. A dɔnni ba. O de ye karamɔgɔ ye koyi. Ni ne y'i kalan silamɛya la, ne de ye karamɔgɔ ye. Wa i karamɔgɔ de ye ne ye, a ma ban dɛ. I ka seko de ye ne ye. Mais wajuli la, i bɛ se ka ne fo, o ye diyagoya ye, bonyamasegin. Mais diyagoya tɛ mɔgɔw ka tugu ne la, i tɛ se k'o fɔ. Ne tɛ kira ye. Siga t'o la. Silamɛw, ne karamɔgɔ ye karamɔgɔ min ye, o ne kungo ye. N'a ka di aw ye, a ye ne karamɔgɔ bila, a ye silamɛya cɛ minɛ, a ka taa. Walayi, o b'o. Ne karamɔgɔ tɛ Ala ye, kira tɛ, ne yɛrɛ dara la, o ye ne kungo ye. Wa karamɔgɔ bɛɛ bɛ ten diɲɛ kɔrɔ. A dɔnni ba nin don. Mais seko ko kɛlɛ, dɔ b'a fɔ ale ye tijaniya ye, n'i t'o ye k'i jarimɛden. Dɔ b'a fɔ ale ye kadiriya ye, n'i t'o ye k'i jarimɛden. Dɔ b'a fɔ ale ye sazaliya ye, n'i t'o ye k'i jarimɛden. Dɔ ko ko ale ye ahamadiya ye, n'i t'o ye i jarimɛden. Dɔ ko ale ye suna ye, ko n'i tɛ suna la i jarimɛden. Dɔ ko ale ye wahabiya ye, ko n'i t'o la i jarimɛden. Dɔ ko k'ale ye tarabiya ye, n'i t'o la i jarimɛden. Dɔ ko k'ale ye siya ye, n'i t'o la i jarimɛden. Dɔ ko k'ale ye bawɔrɔkɛ diinɛ mɔgɔ ye, n'i t'o la i jarimɛden. Dɔ ko k'ale ye badiri diinɛ ye, n'i t'o la i jarimɛden. Dɔ ko k'ale bɛ jogo filakɛ diinɛ la, n'i t'o la k'i jarimɛden. Dɔ ko ko ŋɛni ye wasakɛ diinɛ ye, ko ale ka diinɛ y'o ye, n'i t'o la k'i jarimɛden. Mais kuranɛ yɛrɛ ye jarimɛden min fɔ, ko jɛnɛyakɛla ye jarimɛden ye. Nka ni parti si ma jɛnɛya kɛlɛ, parti si ma forodon kɛlɛ, parti si ma mɔgɔfaga kɛlɛ, parti si ma janfa kɛlɛ, parti si ma muso bila ka cɛ bonya, parti si ma cɛ bila kɛ laadiri ye, parti si ma den bila kɛ dugaden ye, parti bɛɛ ɲinɛna o kɔ ka n'i sinsin, n'i tɛ ne ta la k'i jarimɛ. O t'a kɛcogo ye, o t'a kɛcogo ye. Ayiwa. Kuranɛ aya jɛlen, Ala ko la taqrabu zina, n'approche jamais à l'adultère. Wallahi. Fɛn o fɛn bɛ aw surunya jɛnɛya la, Ala ko haram. Wallahi. Kuma kumani ni nɛgɛ kuma ni jarabi kuma, k'a bɛɛ ye jarimɛdenya ye. Tiɲɛ don. Walahi. Belebele. Parti bɛɛ y'o dalen to yen, sinji tigɛra, parti bɛɛ y'o to yen, balimaya tiɲɛna, parti bɛɛ y'o to yen, faama ma kɛ laadiri ye, parti bɛɛ ɲinɛna o kɔ, karamɔgɔw kɛra jiginnen ye, partiw y'o to yen, partiw nana ɲɔgɔn faa anw ka taabolo ko la. Belebele. Jamako, wariko, tɔgɔɲini ko, Ani ɲɛkunya ɲini ko kɛlɛ y'o de ye, a ka haramuya diinɛ tɛ. Sangare. Aa, dɔnniba nin don, nin don. Ee. Seko Bukadari bangena Bagdadi. Tiɲɛ don. Bagdadi alimami don. Mais Seko Bukadari ye kira somɔgɔw de ye. A nana ni wurudi min ye kadiriya, o bɛ kuma min fɔ kadiriya la ani Bukadari ye min fɔ kelen tɛ. N ye Bukadari dɔn, n y'a bange cogo dɔn, n y'a lamara cogo dɔn, n y'a ka wurudi sɔrɔ cogo dɔn, a bɛ min kan n y'o dɔn. Seko Bukadari ka wurudi, wurudi jan tɛ o. Ayiwa. Wa gundo wɛrɛ t'a la koyi, wa ereyɔn t'a la, wa tɔsigi t'a la. Mais Bukadari m'a fɔ mɔgɔ si ye n'i y'a kɛ k'i ti jɛnɛ. Bukadari de ko n'a y'a kɛ a bɛ aw jogo ɲɛ, n'a y'a kɛ a b'a kɛ laadiri ye, n'a y'a kɛ a b'aw gɛrɛ Ala la, n'a y'a kɛ a bɛ aw sira Ala ɲɛ, n'o kɛra a bɛ kisi. Aa, o y'a bannen ye. Hali maa min kɔni y'o kɛ k'o ye kisilen ye, ko hali n'i ye jɛnɛya kɛ, hali n'i ye janfa kɛ, hali n'i ye mɔgɔw faga, n'i ye kadiriya minɛ ka ban, hali n'i bɔra maa 70, o ye kisilen ye. Mɔgɔ o mɔgɔ tɛ kadiriya la, a bɛ jahanamɛden ye. Ee. Abada. Kadiriya bɛ kuranɛ kɔnɔ. Ayi, a tɛ yen, a tɛ yen. Ee, Sangare. Kadiriya bɛ kuranɛ kɔnɔ. A tɛ yen, a tɛ yen. Ne a tɛ kuranɛ, a ye ɲɛfɔ an ye, a ka kadiriya to yen. Walayi. N'i dan bɛ sɛkɔmari kadiri la, o ye kungo ye, o sira minɛ. Walahi. N'an ye Ala ka sariyaw fɔ, bɛɛ bɛ t'i ka karamɔgɔ nɔfɛ. Tiɲɛ don. Mais ayi dɛ, an bɛna ɲɔgɔn dɔgɔya ka ɲɔgɔn dɔgɔya ka ɲɔgɔn dɔgɔya, ko diinɛ diinɛ ko tɛ. Aa, dɔnniba. Kadiri Jilani ka wurudi, hasbunallah wa ni'mal wakil. Walahi. Ko ne ye wakili sɛmɛ Ala la, nin ye Ala tɔgɔ de ye. Tiɲɛ don. Bida tɛ nin ye, sabu Ala tɔgɔ don. Walahi. Nabi Ibrahima ye nin fɔ tasuma kɔnɔna na. Tiɲɛ. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Siga t'o la. La ilaha illallah huwal malikul haqqul mubin. Naam. O ye tawhidu ye. Tiɲɛ don. Astaghfirullah, o Ala yafa deli. Tiɲɛ. Salatu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Sali. Nin ye kadiriya bannen ye. Foyi tɛ yen, foyi tɛ yen nin kɔ, fo n'a kɛra dugawu ye, o y'a moriya ye. Belebele. Aa, dɔnniba. Foyi tɛ yen nin kɔ, a banna de pewu. Tɛmɛ ɲɛ misɛn. Ko n'a ye nin wurudi sɔgɔma ka nin wurudi wula fɛ, ko jɛnɛya kɛ fura tɛ sɔrɔ bilen. Tiɲɛ don. Ne ye nin wurudi sɔgɔma k'a wurudi wula fɛ, cɛ k'i jigin muso fila ni ɲɔgɔn cɛ, k'o tɛna kɛ bilen. N'i ye nin wurudi, namara bɛ dabila. N'i ye nin wurudi, k'a b'i sira Ala ɲɛ. Tiɲɛ don. Mais olu ko, dɔw ko bi u la, a bɛɛ tɛ quoi, dɔw ko n'i ye kadiriya minɛ ka ban, n'i bɔra maa 70 de bɛ kisi. Hali ni jɛnɛya y'i diya i b'o kɛ, i bɛ wurudi in saba kan, Ala b'i ko k'i jɛ k'i bɔ i jurumu na. Bukadari m'o fɔ. Ayi, a m'o fɔ. O kɔfɛ, Sɛkumaru nana, walijuw tɛ ɲɔgɔn kɛlɛ. Ayi. Nafugu de bɛ kɛlɛ kɛ. Walayi. Walijuw bɛ tugu ɲɔgɔn na, i t'i ka bonya sɔrɔ abada f'i ka tugu sɛku dɔ la. Tiɲɛ don. Sɛkumaru nana, a bangena Alizeri ka sigi Marɔku, a yɛrɛ ma di. Siga t'o la. A nana tugu jɔni na? Bukadari la. Walahi. A ye a yɛrɛ dɔgɔya ka tugu Bukadari la, Ala fana y'a ka bonya d'a ma, n'o ye Tijaniya ye. Tiɲɛ don. Tijaniya kɔrɔ ye ko Tijani ka fɛn, Kadiriya kɔrɔ ye Abdulkadir Jilani ka fɛn, Ala ko tɛ. Kadiriya, Seko Bukadari nana ni min ye, Tijaniya, Tijani nana ni min ye, n'o kɛra Ala ko ye, o ye Ala ko ye kɛ, n'o ma kɛ Ala ko ye, Ala ko tɛ, o ye kuma de ye. Sangare. Mais a kɛra komi diinɛ bolo fara wɛrɛ. Walayi, u y'a ko ye koyi. Ɔ bɛ tijaniya karamɔgɔ dɔw mankan mɛn ko wɛ, ni maa min ye tijaniya minɛ ka ban, ko y'a bannen, haramu ye gɛrɛli ye seko wɛrɛ la, i ti gɛrɛ kalifa wɛrɛ la, i ti gɛrɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛ la, wa a ma ban dɛ, a ti bɛn e ka kadiriya, i k'i suli kadiriya seko ye. Tijani y'a suli Bukadari ye. Tiɲɛ don. O ma ɲɔgɔn ye fiyewu. Allahu akbar. Mais denmisɛnw ka ɲɔgɔn nɔgɔya ani ɲɔgɔn nɛni, o de filɛ bi diinɛ ko la. Kabako. N'i ye diinɛ ko ye, Abada. Astaghfirullah, salatul fati ani la ilaha illallah, o tijaniya bannen. Tiɲɛ. Bɛɛ bɛ na wa? Ayi. Ko nin bɛɛ ye Ala tɔgɔ ye. A ko ye jumɛn ye? An ka kisi ka sɔrɔ. Walayi, siga t'o I la. n'a fɔ Ala yɛrɛ ye seli di kira ma, ka sun di kira ma, ka jaga di kira ma, ka hiji di kira ma, ko n'a kɛra a b'an jogo ɲɛ, Tiɲɛ don. a b'an gɛrɛ Ala la, a bɛ Ala jɛ an ma. Walahi. Ala yɛrɛ ye fɛɛrɛ tigɛ an ka se ka gɛrɛ Ala la. Bon, wali ninnu y'a ye o bɛɛ kɛra, hali bi mɔgɔw ka jurumu kɛ, olu nana ni fɛn wɛrɛw kun pour que ka mɔgɔw la occuper, u kana se ka wale jugu kɛ. Sangare. Mais o kɛra komi diinɛ bolo fara dɔ, Kabako. olu farala ka bɔ tɔw la kun. Ee. Dɔw bɛ yen ko jɔko fila kɛ diinɛ. Jɔgo fila. Ok, olu ko olu ka dalilu ko Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, Wasali. ko kira ko n'i bɛ taama sira la, k'i ka seli kɛ jɔko fila fila. Ɔ, ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye taama ye. Fila ye. O diinɛ in bɛ yen. Dɔ bɛ yen, olu bɛ sen fili ko ka sɛtanɛ bon gabakuru, ka fili, u bɛ karate kɛ, o ka bon dɛ. Tɛ seli kɔnɔ. Kabako. K'u to seli la, i birilen b'i sen fili. Awa, sababu bɛ diya yɛrɛ. Aa, wuli ka jugu. Bon, e ka nin filɛ kɔni, o ye diinɛ bolofara dɔ ye. Mais ninnu si tɛ ka kuma kelen fɔ. Kunfin sigi bɛ ka mɔgɔw lamɛn. Tiɲɛ don. Walahi, a gɛlɛyara. Fadabugukaw, ne bɛ fɛ, n'a bɛ fɛ a ka dugu in ka taa ɲɛfɛ, a ka dugu in kana ci, a ye tiɲɛ minɛ. An mana mɛn mɛn cogo o mɛn cogo la, a y'a tɛgɛ da tiɲɛ na. Walahi. Mais aw fɛ bi Mali la yan, tiɲɛ tɛ baara la bilen. Mun bɛ yen? Ne ye taabolo min ye, e b'o taabolo la. Ne ye wajuli kɛ arajo la, nin fana b'o taabolo la, nin b'o taabolo la. Olu bɛɛ bɛ jɛ ka arajo bila la ko nin y'an ka cɛ mankan ye. Tiɲɛ. Nin y'an ka cɛ mankan ye. Bon, o tuma nin fana bɛ taabolo wɛrɛ la, ne n'o tɛ taabolo kelen la, n'o fana ye wajuli daminɛ, ne ka mɔgɔ ninnu min arajo fa ko nin ye cɛ kirikara ye mankan ye. Aa, deniba. An si mɔgɔ tɛ tiɲɛ la. Mɔgɔ tɛ ban sanu na k'a bɛna b'o la. Hali ni kafiri bɛ ka n ka wajuli kɛ arajo la, ni tiɲɛ min b'a la, e k'o ta ka bɔ a la, i ka kafiri in bila. Tiɲɛ. Nka mɔgɔw mɔgɔ tɛ cɛ yɛrɛ la, o sazu. Kabako. Mɔgɔw mɔgɔ tɛ Ala la, o mɔgɔ tɛ kira la, o mɔgɔ bɛ mɔgɔw de la. Aa, deniba. Min bɛ ka nin fɔ nin ye, jɔnni ka mɔgɔ ye? Fo o de ka si dɔn, fo o de ka dɔn. Wa n'u ma dɔn i ka kuma la, u ni tɛ lafiya. Wajulikɛlaw ye fɛn min ye, n'a t'o dɔn, aw ye kunfinw de ye. Tiɲɛ don. Ne de ye dɔnnibaa ye, ka bɔ sigi bɛ dɔnni tɔgɔli kan. Walayi. Wajulikɛla ye arbitre de ye. Tiɲɛ. Arbitre t'a fɔ k'ale bɛ Burukina fɛ, a t'a fɔ k'a bɛ Kɔrɔwari fɛ. Siga t'o la. Arbitre ye jalatigɛbaa de ye. Walahi. Kelen n'a tɛ wajulikɛla dɔn, wajulikɛla ye dɔgɔtɔrɔ ye. Tiɲɛ don. Ni dɔgɔtɔrɔ ko banabagatɔ ma ko k'a kasa bɛ, e bɛ furakɛ yan? Ayi, abada. Sangare. N'a tɛ wajulikɛla dɔn, wajulikɛla ye i n'a fɔ philosophie maître. I bilala min na k'i k'o kɛ, i bɛ mɔgɔw dege o la. Mais i yɛrɛ ye min ye, o y'i kungo ye. Siga t'o la. Aa, tɛmɛ ɲɛmisɛn. Banikɔ bɛɛ mago bɛ min na, tiɲɛ tɛ. N'o tɛ, ne ye tiɲɛ fɔ Banikɔkaw ɲɛna. Walahi, tiɲɛ. Banikɔkaw ma kɛ ne fɛ. Kabako. Banikɔkaw mago bɛ min na, u m'o sɔrɔ ne la. Sɔrɔ ne la. Ne bɛ sirifi bɛɛ fɛ, wa n bɛ tiɲɛ fɛ, wa n bɛ kuranɛ fɛ, wa n bɛ Ala fɛ, wa n bɛ karamɔgɔ sɛbɛ bɛɛ fɛ, n bɛ tiɲɛtigi bɛɛ fɛ, n bɛ tiɲɛtigi bɛɛ tanu. Ne ka karamɔgɔ ye Ayidara ye, o ye ne kungo ye. Walahi, siga t'o la. Ayi. Nafigi. Walahi. O ye ka sira ye. Ayi, abada. Ne bɛ ne ka cɛ b'o dɔn wa? Ayi. I tɛ bɔ a la. Ee. E mɔgɔ tɛ tiɲɛ la wa? E mɔgɔ t'i kaburu la wa? O minɛ ka taa sa. O bɛ bɔ. O bɛ bɔ. Sangare. O bɛ bɔ. Mais Ali, ne ko Ali ye jɔn ye de? Awɔ, ne ko cɛ min bɛ waju la, jɔn de don? Ale tɛ kafiri tɛ, kafiri don. O y'o bannen ye koyi. A fɔ ko kafiri, kafiri, o y'o ko bannen ye. Ne tilamɛ bilen. Hali n'a ma ne lamɛn, ne ye Banikɔ dalilu de ye. Tiɲɛ don. Ala ye n bila ka na pour que Banikɔkaw ka sabakɔrɔ jeni tasuma la lahara, walima u ka sabakɔrɔ kisi lahara. Wa ti kisi fo maa ka ci ma ka ban. Tiɲɛ don. Ni mɔgɔ cira n'i banna, a bɛ sɔrɔ k'i jeni koɲuman. Walahi. Banikɔkaw, aw kun t'a dɔn, nin y'a dɔnlen ye sa dɛ. Tiɲɛ. Mɔgɔ ma n'a fana sɔnna a n'a kisi. Siga t'o la. Ala ti maa kisi n'i m'a kɛ. Wa nin y'a fɔlen aw ye, aw minnu ko k'aw b'a kɛ, aw bɛ kisi. Wa minnu m'a nɛni k'a nɔgɔya, u bɛ taa tasuma kɔnɔ dɛ. Ala ta don. Siga t'o la, siga t'o la, o don. Kasɛti kelen, ne ka kasɛti, kasɛti 5000 bi. Tiɲɛ. Kasɛti den kelen bɛ yen, kasɛti min ko ne ko dɔ tɔgɔ ye Umaru, ko ye ko dɔ kɛ ne la k'a ma diya ne ye. Ne b'a fɔ de, n ko mɔgɔ ye dɔ ye nin kɛ ne la pour que e ka kun n'i ka tɔɔrɔ ye sini. Walahi. N'o tɛ, ne mɔgɔ tɛ mɔgɔ la. Ayi, siga t'o la. Parce que mun na? Mɔgɔ tɛ jurumu sɛbɛn, mɔgɔ tɛ baraji sɛbɛn, mɔgɔ ta tɛ alijinɛ ye, mɔgɔ ta tɛ jahanama ye. Ala min y'an da, n'o ta ye jahanama ye, o ta ye baraji ye, o ta ye jurumu ye, o de b'an dɔn, o ɲɛ b'an bɛɛ la. O tuma an k'a to Ala bolo. Walahi. Babɔ. Sangare. Ne y'a sɔrɔ ko jahanama ye aw ta ye, silamɛya, ni ne sira a la, n tɛ tilen. Ne y'a sɔrɔ ko alijinɛ y'aw ta ye, ɲama aw ni jɛnɛ, ne tun bɛ bɔ a la pewu. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Jugu fɛ kɔni. An kɛ u bɛ don tasuma kɔnɔ. Siga t'o la. Mais u ta tɛ baraji ye. Ayi. U ta tɛ garisɛgɛ ye. Ayi. U tɛ nɛrɛ balo yɛrɛ. Abada. Wala ne jigi t'u kan. Sangare. Wala ne bɛ kuma wasolen. Wala ne bɛ kuma wasalen. Tiɲɛ. Muɲamuɲanen. A bɛ baara min kɛ, ka to sɔrɔ k'a dun. Ne b'o kelen kɛ, ka to sɔrɔ ka nu. Tiɲɛ. Ka sɔrɔ ka sigi tabali la, micro la, ko k'e sago fɔ. N tɛ. Ayi, i t'o fɔ. Silamɛya, n ko ye cogo tɛ. Bonbonsi kɔlɔsi jalamugu forokiya arabukan anglais chinois japon arabu tubabukan moro i ye cogo ala danaya ani jogo o de ye silamɛya ye. N'i ye cogo bɛ maa kɛ silamɛ ye fɔlɔ ne bonbonsi kun b'a bonbon la fo gɛlɛnkala kafiri bɛ jahanama kɔnɔ. Bonbonsi ko don wa? Bonbonsi tigi de ko don. Walayi, siga t'o la. Hane ni arabukan ko don, a bɛ jari wolola Maka, kafiri bi jahanama kɔnɔ. Tiɲɛ don. Ka bɔ kulobilenni ka wolo ka sa, a tɛ kabila min arabukan kɔ, jahanamaden bɛ tasuma kɔnɔ. Dɔnniba a ta kelen kelen. O tuma silamɛya ye mun ye? Ala danaya kɔfɛ, k'i tilen, k'i jogo ɲɛ. Walayi. Mumuni yɛrɛ ye mun ye? Mumuni ye mɔgɔ de ye, mɔgɔ min dalen don ala la ka diɲɛ a nege kɔ, ka ala ta kɛ. Ne ye cɛ mɛn cogo min na, yɔrɔ min na, saga min na, a bɛ cɛ minɛ, a b'a fɔ tɔgɔ to yen, a b'a fɔ kuma to yen, a b'a fɔ b'a to yen, a bɛ cɛ kɛ a ka kisi. Dɔnniba, nin don, nin don. Nka anw mɔgɔ bɛ cɛtigi de ka ɲɛnamaya de la fɔlɔ. Walayi. A wolola min ye, a bangena min, a fa ye jɔnni ye? Ɛ, n'a fa tun bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ yan, ɔ, n'a fa tun bɛ tɛmɛ, ko mun? Ayiwa, ayiwa, ayiwa. Mun Mamadu bangena dɔw ɲɛna n'a ma sɔn a jahanamaden bɛɛ. Tiɲɛ don. O tuma n bɛ fɛ ka mun fɔ a ye? Fadabugukaw, n'a tɛ fɛ a ka dugu ka ci tasuma fɛ, a ye diinɛ ko mankan dabila. Minnu mana min faamu, o k'o minɛ. Min mana min faamu, o k'o minɛ. Mais ni karamɔgɔw bɛ na a ka dugu la, minnu bɛna mɔgɔw lagosi, dugutigi ni alimami ka sira d'olu ma. Ayiwa. Dugu de ye, an mago bɛ basigi de la. Tiɲɛ don. Hali ni silamɛya ma ɲɛ, yan y'an faso ye. Walayi, siga t'o la. Hali ni silamɛya ko ma ɲɛ, an ka se ka balo hɛrɛ la, o tɛ ɲɛ abada. Karamɔgɔ minnu min na, a k'u sɛgɛsɛgɛ. Ni min bɛna kɛ futinɛ kuma fɔ ye, ka mɔgɔw kungɛri ɲɔgɔn na, ka balimaya tiɲɛ, ka sinjiyaw tiɲɛ, k'an ka sekow dɔgɔya, ka maabaw dɔgɔya, ka mɔgɔw kungɛri ɲɔgɔn na, a y'olu labila. Walayi. Wa n'a m'o kɛ, lahara bɛ ɲininka dɛ. Ayiwa. Siga t'o la. A bɛ ɲininka. Mɔgɔ minnu bɛna wajuli la, a y'u lajɛ dɛ. Ayiwa. N'a b'u lajɛ, ko bɛ wuli a la sini lahara, a bɛ se ka min mɛn. Siga t'o la. Parce que n'u nana tiɲɛni kɛ dugu la, aw minnu ye ɲɛmɔgɔw ye, a kasara y'aw de ta ye. Siga t'o la. A ye karamɔgɔ jateminɛ. Ayiwa. Silamɛya ɲɛfɔbaw, ne bolo silamɛya ɲɛfɔli tɛ kɛlɛ ko ye. Ayi. Silamɛya bɛ i n'a fɔ sugu kɔnɔna, karamɔgɔw bɛ sugu la sisan. Jamana 200 ni kɔ de bɛ k'a lajɛ sisan internet la. Tiɲɛ don. Internet la. Siga t'o la. Nka n bɛna mun f'i ye? Nin ye kuranɛ ye, nin ye telefɔni ye, a tɔgɔ ye di, nin ye micro ye, nin ye jibito ye, nin ye ordinateur ye, nin ye finimugu ye. An bɛ sugu de la. Tiɲɛ don. Fini feerela b'a fɔ a ye na fini san. E bɛ tɛmɛ na, nin bɛ tɛmɛ la, ne bɛ tɛmɛ la. Ayiwa. Nin m'a fɔ a ye na ji san, an bɛ tɛmɛ na. Nin m'a fɔ a ye na telefɔni san, an bɛɛ bɛ ka tɛmɛ. E b'a lajɛ, e mago bɛ ji de la wa? Ji san. Ayiwa. Ne b'a lajɛ, ne mago bɛ papiye de la wa? Kuranɛ san. Nin b'a lajɛ, o mago bɛ fini de la wa? Fini san. Nka ni telefɔnitigi ko a ye na telefɔni san, mɔgɔ kana ji san, mɔgɔ kana fini san, mɔgɔ kana kuranɛ san, bɛɛ kana telefɔni san, telefɔni de ka ɲi, fɛn ninnu bɛɛ fu ye. O ayi, abada. O ye cɛkɔrɔkɛlɛ. Ayi. O ye kɛlɛkɛlɛ de ye. Diinɛtigiw dɛsɛra k'u ka taabolo ɲɛfɔ. A kɛra nɛnini ye, ani dɔgɔnima ye, ani critique ye, ani ka mɔgɔw kɔrɔmatigɛ, ka mɔgɔ gili tigɛ. Walayi. Ala ko tɛ bilen fiyewu. N'o tɛ, ni ne ye tijaniya ye, soit ne ye kadiriya ye, walima sajariya, walima ahamadiya, ne t'o ɲɛfɔ ni kodɔn ye yan. Walayi, o b'a Aw fɔ. tɛna lamɛn yan. Ni min ko ale a tɔgɔ de tarabiya ye, o t'o ɲɛfɔ wa? Tiɲɛ don. Aw t'a lamɛn yan. Awɔ. An tɛ hakilitigiw ye yan. Walayi. Min bɛna nɔgɔya an ma, n'a hakili ye dugawu sɔrɔ min na, a tɛ t'o fɛ wa? An b'o ta. Mais a bɔr'o la, a kɛra de diyagoya bilen fo mɔgɔw ka don ne ta la. Aa, ni tɛna k'a la. O de la wajuli bɔra kodɔn la, a bɔra faamu na, a bɔra yafa la, a bɔra hinɛ na, a bɔra makari la, a kɛra satanɛ de ye diyagoya fo mɔgɔw ka don ale ta de la. Aa, an tɛ. O de la karamɔgɔw, u tɛ ka se ka dilanni kɛ bilen fiyewu. Tiɲɛ don. Parce que bɛɛ de bɛ fɛ bɛɛ ka don ale ta la. Kabako. Mais ka tiɲɛ minɛ ka taa, u t'o fɛ. Ee, a gɛlɛyara. Kasɛti 5000, kasɛti den kelen tɛ yen, kasɛti den kelen min diinɛ taabolo dɔn ko ne y'o tɔgɔ fɔ k'i dɔgɔya. Ayi. Kasɛti kelen tɛ yen, kasɛti min ko ne ye diinɛtigi dɔ dɔgɔya. Ayi, abada. Ni ne fa nɛnina, ne b'a ye ne fa de kan ka nɛni o. Ne ye min kɛ, fa nɛni tɛ dɛ, ne kan ka faga de. Allahu akibaru. Mais ne ma mɔ ni Usumani ye o. Ayi. Ne ma mɔ ni Ali ye o. Ayi. Mais n ko de fagara. Tiɲɛ don. K'a ye mun kɛ? Tiɲɛ fɔ. Walahi. Mais olu fa yɛrɛ k'u ye tiɲɛ fɔ. Ko ne nɛnina. O tɛ fɛn kɛlen ye fɔlɔ o. Ayi. Bon, ne ka mɔgɔw ko karamɔgɔ yɛrɛ nɛnina k'a ma diya n ye. O kɔrɔ k'o tɛ silamɛya ɲɛdɔn dɛ. Siga t'o la. Aa, dɔnniba. O de la, karamɔgɔ karamɔgɔ bi dɔgɔya. N'i bɛ kuma, ne t'i jate kodɔnba ye. Sangare. Dɔ ye ne fa neni ka ne ba neni siɲɛ kelen tɛ. Kasɛti 200 de la ka di ne ma, a bɛɛ ye nɛni ye. Subhanallah. Kasɛti 200. N y'a fɔ dɔrɔn, n ko k'u jija u k'a waa ma. Aa, Sangare. Allahu akbar. Fo n k'a dɔn, firawuna bɔnnaw bɛ yen fo ka diɲɛ wuli. Tiɲɛ don. Namuruzu bɔnnaw bɛ yen fo diɲɛ ka wuli. Wallahi. Kira somɔgɔw bɛ yen fo diɲɛ ka wuli. Tiɲɛ. U ti kɛ ɲɔgɔn fɛ fo diɲɛ ka wuli. Kabako. Sadiri n'u kɛra ɲɔgɔn fɛ, o kɔrɔ ye ko kira somɔgɔ ye a bɛnbakɛ janfa, walima kafiri a bɛnbakɛ janfa. Tiɲɛ don. Aa, siga t'o la. Kira somɔgɔ, o bɛnbakɛ kira somɔgɔ, o kan k'o dɛmɛ. Tiɲɛ don. N'o y'o dɛmɛ, Namuruzu somɔgɔ, o bɔnna Namuruzu somɔgɔ, o kan ka kira somɔgɔ kɛlɛ. Tiɲɛ. N'o m'o kɛlɛ, o kɔrɔ ye k'o ye Namuruzu janfa. Siga t'o la. Bɛɛ ko ko maani a bɛ maaba dɔgɔya. Tiɲɛ don. Bon, an bɛɛ b'a dɔn, an ye karamɔgɔ dɔw ye maabaw ye. Walayi. Ni maani m'olu dɔgɔya, o kɔrɔ ye k'u tɛ u tɛ maaba yɛrɛ. Siga t'o la. N'an ye karamɔgɔw dɔgɔya kan mɛn, a b'an da o la. Tiɲɛ. Ne a bɛ ne da o la ka ne sɔn. Walahi. Sangare. Karamɔgɔ ye dɔrɔn nɛnina saga dɔ la k'a gɛlɛya. Arajo taara ɲininka Bamakɔ, arajo citoyen. Tiɲɛ don. O nana ɲininka ko a ye dɔrɔn nɛnini ko n bɛ mun f'o la? Ko ne tɛ foyi f'o la. Belebele. N ko a ye dɔrɔn nɛnini ko tɛ. Karamɔgɔ ye dɔrɔn kan ka nɛni yɛrɛ de. Nka jeli fɛ, ne ko tɛ dɛ, e ko tɛ dɛ, nin ko tɛ dɛ, nka ninnu kan ka nɛni. Sangare. N'olu ma nɛni, o kɔrɔ ye ko an ka bɔ a nɔfɛ. Ko a ye a mɔkɛ janfa. Siga t'o la. Aa, dɔnniba. Mais Hayidara, minnu ka bon Hayidara ye, olu fagara de. Tiɲɛ don, o kɛra. Minnu ka bon Hayidara ye, a fɔra olu ma k'olu ye ɲɛmɔgɔdenw ye. Siga t'o la. Minnu ka bon Hayidara ye, olu dɔw gɛngɛra de. Tiɲɛ don. Minnu ka bon Hayidara, olu dɔw taara kaso la jɛnɛya nkalon la. Siga t'o la. Mais n'a fɔra ko kala tɛ se ka maga Hayidara la, f'e b'i pan. E ye Hayidara kanubaa ye, e ye mun kanubaa ye? Silamɛya dɔn. Zero. Siga t'o la. Badara, ale lamɛn. Ayiwa. Walayi, n bɛ silamɛya d'i ma kelen kelen. Siga t'o la. Karamɔgɔ tiɲɛtigiw de sogo kan ka tigɛ tigɛ de. Ka tigɛ tigɛ. Ka tigɛ tigɛ. I n'a fɔ Usumana sogo bɛ cogo min na soso don. Allah. N'o ma kɛ, a ma ban fɔlɔ. Kaso ko tɛ dɛ, nkalon ko tɛ dɛ, namara ko tɛ dɛ, u ka fɛn bɛɛ d'an na. N'an sogo ma tigɛ tigɛ, k'o ma tila. Allahu akbar. Ni n'a ma ne ɲɛnama den kelen u bolo, hali bi u k'u ma tila fɔlɔ. Allahu akbar. Kaso kun ka dɔgɔ a la, ɲinini ka dɔgɔ a la, dɔgɔlima ka dɔgɔ a la, Tiɲɛ don. lagosi ka dɔgɔ a la, makutu cɛ kun ka dɔgɔ a la. Siga t'o la. Anw kan ka faga faga de, ka sogo tigɛ tigɛ k'a jeni. Allahu akbar. Sangare tiɲɛtigi bɛɛ. Siga t'o la. Wa i dɔn o ka kun. Abubakari sara crise cardiaque. Tiɲɛ don. Ala kira bɔlen kɔ ye, Abubakari sara san 2 ani kalo dama dama. Tiɲɛ. Abudulayi ibn Abbas ko ten. Siga t'o la. Sangare. O kɔfɛ, Usumana, a tɔgɔ de Umaru nana. A fana denkɛ. O nana ka na silamɛya dɛmɛ. U y'o sɔgɔ misiri kɔnɔ ni biɲɛ ye. Tiɲɛ don. O kɛra. Ɛɛ, o tuma misiri mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔgɔ wa? Ayi, abada. A dun sɔgɔra min? Ee. O kɔrɔ ye ko basa ye place sɔrɔ misiri kɔnɔ. Walayi, a caman bɛ. Caman bɛ. Ayiwa, ko ni koko pɛrɛnla, ko basa bɛ don. Siga t'o la. Anw ka koko ko tɛ. Anw ka basaw ko tɛ. Anw ka basaw kolo ka gɛlɛn. Hali ni koko ma pɛrɛn, u b'a pɛrɛn ka don. Aa, olu ka jugu bomu ye. A filɛ. Ee. Umaru birilen seli la, i ye biɲɛ turu a kɔ la. Siga t'o la. K'a ye mun kɛ? K'a ye tiɲɛ fɔ. Ko ni Umaru tora yen, est ce que kira tun bɛ min kan, o bɛ se ka bin? An tɛ se ka bin. An tɛ fɛɛrɛ kɛ an ka Umaru bɔ yen yan. Kafiri tɛ se Umaru la o. Ayi, a tɛ se. Nafigi min bɛ tenturu la, o de ye biɲɛ turu Umaru la. Allahu akbar. Mais Umaru, Umaru ka bɔ, Umaru ka bɔ Hayidara ye. Tiɲɛ. Siga t'o la. O de sɔrɔla ta. Walayi. Seydina Ali ko k'u nana ji di Umaru ma ani furajiw ani nɔnɔ, k'olu y'a ye n'u Umaru furaji min, ko a bɛ bɔ a nugu fɛ. Biɲɛ turuli min kɛra kɔ la, a ye nugu sɔrɔ. Allahu akbar. Sababu ko ka b'o y'o ye, o y'a dɔn ko Umaru cogoya don. Allahu akbar. Nba Ala yafara cɛ min balolen ɲɛnama ma. N'i y'o se cogo di? Walahi. O sara jɔn bilara ye? Usumani. Tiɲɛ. Sunkalo. Sunkalo ka Usumani to sun na, Naam. a sigi bɛ kuranɛkalan la a ka bon kɔnɔ. Usumani y'a denw wele ko n denw, a ye na yan. Naam. K'a wele k'o tɛ baasi ye, ne Usumani kan ka fara bi, nka ni n fagara, n b'a ɲini aw fɛ, a kana kɛlɛ kɛ, Ayiwa. A kana muru ta. Den dɔ ko a ma ko baba, k'i y'o fɔ mun na? Naam. A ko sabula ko n bɛ sunɔgɔ la sisan, ni kira ye ɲɔgɔn ye sogo la. Naam. Allahu taala wa sallam. Wasalim. Muhamadu ko Usumani, aa, ko sela nafigi jugu ninnu kan ka na i faga bi. Usumani, n ka don i n'u cɛ yan, walima n k'a to k'i faga, an ka su tigɛ ɲɔgɔn fɛ alijinɛ kɔnɔ bi bɛ. Naam. Ayiwa. Sugo la, n ko kira ma, n ko Mamadu, a to yen u ka n fa, an ka taa su tigɛ ɲɔgɔn fɛ alijinɛ na. Allahu akbar. Usumani ye kuma in fɔ a denw ye. A tora dɔɔnin dɔrɔn, mɔgɔw ye kogo ta k'u cun Usumani ka so. Allahu akbar. O y'a sɔrɔ nafigiw ye silamɛw kun kɛra ɲɔgɔn na. Usumani y'a to kuranɛkalan la. Naam. Usumani balila k'a bɔ mɔsi ye dɔ tɛgɛ kɔnɔ. A y'a ɲɛkɔrɔ ta, a y'o lajɛ. A ko ee, ko n denkɛ, ko ne fa ye ne bɔnbɔn si y'i bolo, k'a ti diya ye dɛ. Tiɲɛ don. A ye silamɛya tariku lamɛn han. Ayiwa, ayiwa. C'est à dire, a o Usumani ye cɛ min wele ta, o de ye Abubakar den ye. Allahu akbar. Sɛgɛ nafigiw de ye complice ba de don Usumani tile la, ka fɔɲɔgɔnkɔya ba don silamɛya la diyagoya la, fo sanga kɛra silamɛw yɛrɛ siranna ɲɔgɔn ye miniti dɔɔnin kɔnɔ. Allahu akbar. Umaru fagalen, komi n y'a f'i ye cogo min na, u nana u sigi ko an bɛ silamɛya bi cogo di? Umaru sara, Usumani nana, Usumani bɛ k'a dɛmɛ, an bɛ mun kɛ ka silamɛya kunkari ɲɔgɔn na? Allahu akbar. U ye bataki dɔ sɛbɛn, k'a sɛbɛn o lɛtiri la ko Seydina Ali tɛ silamɛ ye, ko ni Seydina Ali sɔrɔla yɔrɔ o yɔrɔ, ko k'a faga, ka dugu dɔ tɔgɔ sɛbɛn. O dugu in, Seydina Ali kan ka taa o fɛ yen bi, ani mɔgɔ dama dama don, n'a sera a b'u fa. Seydina Ali ye kafiri janɛmɛden ye. Nafigi y'o bataki sɛbɛn ka Usumani ka signature bolonɔ ta k'o nɔnɔ ka kan k'a sɛbɛn duguma ko Usumani a fana den ka sɛbɛnni don. A ye kuma in faamu? An tulo b'i la. Ka taa o lɛtiri fili dugu sira la. O y'a sɔrɔ Usumani ye Seydina Ali de bila ani mɔgɔ dɔw ko ka taa jaga minɛ o dugu la ka na. Nafigiw de ye bataki sɛbɛn. Misali la, ne wulila n ko n bɛna Fadabugu yan, nafigi dɔ k'i to Joyila ka bataki sɛbɛn ni diinɛtigi dɔ tɔgɔ ye ko Fadabugukaw ka ne faga, ko ne ye kafiri ye, ko n bɛ nalen, o bataki ka fili sira la pour que ne k'a ye. N'i y'a ye, n k'a dɔn Joyila karamɔgɔ dɔ de y'a sɛbɛn pour que n'o ka bila ɲɔgɔn na. Seydina Ali ni Usumani, Seydina Ali ni sahaba ninnu natɔ, Usumani kɛlen k'u ci ka taa jagaminɛ na, Seydina Ali ye papiye burulen ye. A girinna, a ye papiye in ta, a y'a dayɛlɛ, a bɛ ka y'a kala. Sahaba dɔ girinna ka na papiye lajɛ, o y'a ye, a y'a lajɛ ko Ali ye kafiri ye, dugu mɔgɔw ni Ali sera a y'a faga, kafiri don. Ni Usumani ko ten, a fana den signature b'a kan, mais Usumani a t'a yɛrɛ, mais Usumani tɛ, a tɛ, a t'a kalama. Siga t'o la. Ale y'o ye min kɛ, sahaba kelen y'a ye, ale y'a dɔn k'a bila kun. Bon, ni Jibirila tɛ jigin kan, a bɛ mɔgɔ sɛgɛn dɔɔnin. Siga t'o la. An ye mɔgɔw de ye. Walahi. A ye Ali sɛgɛn kosɛbɛ. Tiɲɛ. A taara ka taama na, nka a sɛgɛnnen don. Bon, o y'a sɔrɔ kun Abubakari denkɛ, o ye silamɛya chef dɔ ye, nka kalifa tɛ. Usumani y'o bila kun k'o ka taa dugu dɔ la ani mɔgɔ dɔw ka taa jaga minɛ. Olu fana taatɔ, nafigi kelen in ye kitabu kelen in ɲɔgɔnna sɛbɛn Abubakari den tɔgɔ la ko k'o faga, ka t'o fili o ɲɛ sira la, o fana y'o tɔmɔ. O y'a ta ta min kɛ, hakiliw fana tɛ kelen ye. Siga t'o la. Direct, o y'a ta bila a kun ka na kogo ta dɔrɔn k'i cu Usumani ka so. Usumani t'a bɔ mɔsi ma. Usumani y'i to kuranɛkalan la k'i kun kɔrɔta, e ko n denkɛ, ko ni fa Abubakari ye ne bɔ mɔsi bolo, k'a ti diya ye dɛ. Siga t'o la. O yɔrɔ la, Abubakari den y'a dɔn bataki in tɛ Usumani nɔ ye. Tiɲɛ don. O yɔrɔ bɛɛ, a ye bonbonsi bila. Allahu akbar. F'a bɛ yɛrɛ yɛrɛ, a bɔra da fɛ. Ale y'i sen bɔ ko la ko nka o don kelen bɛɛ, nafigiw y'u cun Usumani ka so k'a sogo tigɛ tigɛ, k'a bolokɔniw tigɛ tigɛ, ka tulo tigɛ, ka nun tigɛ, ka ɲɛkiliw bɔ, ka sen pelepele, k'a joli bɔ kuranɛ kan. Allahu akbar. Usumani, ala ala bi ala bi samaya cɛ min ma, Usumani, ala kira bi cɛ min bonya, Usumani, ala kira y'a denmuso di Usumani ma, o sara. A ye dɔ wɛrɛ d'a ma ko o sara. O su don don, kira ko Usumani ko hali ni denmuso 70 tun bɛ n bolo, n b'a bɛɛ d'i ma, a bɛɛ bɛ sa ka ban. Allahu akbar. Usumani ye hɔrɔn ye. Tiɲɛ don. Ala yafara Usumani balolen ma ni Usumani de faga cogo ye. Allahu akbar. A tɔ tora Aliyu ye. Usumani fagara dɔrɔn, i ye kitabu dilan ko Seyidina Ali Usumani fa. Aa kuma ee. Mais Usumani, nafigiw nana bi Usumani kan. Seyidina Ali ye kibaruya mɛn, o y'a sɔrɔ Seyidina Ali yɛrɛ se t'a ye bilen. Juguya bonyana kojugu. Wallahi. Seyidina Ali ye Asani wele, ale Hussein, ko n denw, a ye na yan, aw fa Usumani, jugu binna a kan, a ye taa nbamuru ta, a ka aw fa Usumani dɛmɛ k'a bɔ mɔgɔ ninnu bolo. Seyidina Ali ma taa fiyewu, a y'a denw de ci. Asani ni Hussein girinna ni nbamuru ye, u taara. U taara min kɛ, Usumani ko ne denw, k'a kɛra di? O ko an fa, an nana i dɛmɛ de k'i bɔ mɔgɔ ninnu bolo. O kɛlen k'an fa, walima an k'u fa, walima e ka kisi. Usumani ko ma ko ni aw nana bɛ ala kama, a ye segin ala kama. Ne Usumani ka ko a bɛ ala bolo bi. Tiɲɛ don. Ne yɛrɛ jugu ne nin ye maa min ye, hali ne t'a dɔn bilen. Allahu akbar. O y'a sɔrɔ ko gɛlɛyara. Wallahi. Bon, silamɛ o silamɛ nana, Usumani y'a bɛɛ labila. O de la silamɛya ye dugawu kɛ ne ka mɛn a bolo dɔɔnin. Ayiwa, ayiwa. Ami, ni ne mɛnna, n ye silamɛya de dɔn. Tiɲɛ don. Silamɛya ko tɛ, n ko a bɛ n kunkolo de la. Wallahi, a bɛ yen, a bɛ yen. Papiye ko tɛ dɛ. Ayi. Kunkolo. Siga t'o la. Ne m'a fɔ a ye n ko n bɛ surakakan mɛn dɛ. N bɛ silamɛya, ne b'o dɔn. Siga t'o la, i b'a dɔn. Usumani fagara tan, Seyidina Ali a ye dugu bila. Parce que Usumani fagalen, kuma cira ka caya. Nafigi minnu ye Usumani faga, olu nana Ali yɔrɔ la. Ko fo ka minnu ye Usumani faga, ko fo k'olu juger. Ayiwa. K'a sɔrɔ olu yɛrɛ de don. Ee, aa kabako. Ale ko u ma ko se t'an ye ka ninnu juger. Siga t'o la. O ma dabila. Ayiwa. O nafigi dɔ ka taa dilan dɔrɔn ko bon, ko kitabu dɔ dilan ko Seyidina Ali Usumani faga. O dɔw kitabu dilan ko Usumani tɛ silamɛ ye. Dɔw ko ko ale tɛ seli. Dɔw ko ko Ayisa tɛ silamɛ ye. O la kitabu minnu nana ka na kuma sahabaw kan, ne bɛ fɛ a k'olu sɛbɛnnen to yen, a ka kuranɛ lajɛ ani a ka sahabaw ka ɲumanya lajɛ. Muawiyata ibn Abu Sufyan, a ko ko ale de ye silamɛya ɲɛmaa fɔlɔ ye fanga na. Kira ye san 30 min fɔ, o bannen kɔ, ale ye patron fɔlɔ ye. Komi ale bɛ kangari min da mɔgɔw ye, ko mɔgɔ kana juguman fɔ sahabaw ma. Tiɲɛ. Sabu ko dɔgɔ juguman ye dɔgɔ ɲuman ye. Wallahi, siga t'o la. Silamɛw, ne bɛ fɛ an ka sahabaw ka ɲɛnamaya, an k'o fara ɲumanya kan, k'o kana juguman miiri ye. Ayiwa. Ala ka yafa Usumani ma, ka yafa Umaru ma, ka yafa Ali ma, ka yafa Bukari ma. O tuma n'o an y'o dugawu kɛ ka ban, a baara banna. Parce que Ala yɛrɛ ko diɲɛ na yan k'a bɛ yafa u bɛɛ ma. A ma yafa e min ma fɔlɔ dɛ, e ta ɲɛɲini bani. Aa, tɛmɛ ɲɛmisɛn. Forodonna, jafanci, muso jiginnen, muso jugunin, jɛnɛtɔ, mɔgɔ t'a bangebaa la, e na min jɔ ko saabo, e yɛrɛ t'i ta ɲɛɲini fɔlɔ. Wallahi, aa, i ta in b'i labɔ. A ye fɛn tɛ ɲɛɲini. Wallahi. An bɛ Fadabugu yan su in na. Tiɲɛ don. Silamɛw, ni waati y'an bila yɔrɔ min, a ye Badara kɔrɔ ye. Ayiwa, ayiwa. Irisi motɛri tɛ dɛ, motɛri LA la. O don. An bɛ Fadabugukaw fo. Tiɲɛ don. K'aw barika da. U n'o ka kan. Dugu minnu nana wele jaabi yan su in na, an b'o fo. Wallahi, u ka kan. Fadabugukaw, n'an mago b'a ka dugu ka bɛɛ la. A y'a tulo majɔ koyi. Ayiwa. A ye Badara lamɛn. Wallahi. Wallahi, hali n'a tɛ ne fɛ. Ni n bɔra yan bi, n'a ka d'a ye, n'a ye yɔrɔ o yɔrɔ, a kana n fo fiyewu. Ne bɛ min fɔ a ye, a y'o lajɛ dɔrɔn, hali n'a ma se k'a bɛɛ kɛ, a y'a tila 60. A ka kelen ta. Wallahi, a n'a hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na yan. Siga t'o la, siga t'o la, wallahi. F'u k'a dɔn ne mago tɛ u ka tugu ne kɔ la. Ayiwa. C'est-à-dire ne y'a sɔrɔ tɔgɔ ɲini ko don. Tɔgɔ bɛ ne yɛrɛ la o. Tiɲɛ don, a caman kɔni. Parce que ne fa tɛ wajuli mori ye. Ayi. N ba tɛ wajuli mori ye. Abada. Mais ne ye wajuli daminɛ. Ne si san 16. O kuma mɛnna. Ka san 18 kɛ wajuli la. Cɛ ni muso tɛ diɲɛ dugukolo da ni bi cɛ. Min tugura n kɔ ni wari dɔrɔmɛ 20 ye k'an k'a dɛmɛ. O tɛ yen fɔlɔ. San 18. Wa a ma ban dɛ. Ni Fadabugu tɛ yan. Kabi n ka wajuli daminɛna ni kuranɛ cɛ. Dugu dɔ tɛ yen min ne ka pase sara ko ɲuman. Allahu akibar. Ni dugu in tɛ bi. Dugu si dugu si. Aw dugu tɛ yen. Allahu akibar. N'a kelen bɛ yen n'a y'a dogo. A ye ɲa o. Walayi siga t'o la. Dugu kelen tɛ yen. Mais pase sara ko tɛ fana o. Ayiwa. Musow ni denw bɛ n bolo so ye. A caman kɔni. Kabi n wolola dugu tɛ yen min delila ka mɔgɔ bila n ka denbaya la karamɔgɔ 20 ye pase in na. 20 bila i ka so i ka na. O ma kɛ kabi Ala ka n da. Baraji. Kabako. Mais ne de bɛ ka na dɔgɔya don o don. Tiɲɛ don. Ka na n faso la. Banikɔ. Walayi. Ka na wajuli kɛ an ka kabilaw la an ka duguw la. K'a bila internet kan wari la. Tiɲɛ. K'a bila arajo la wari la. Tiɲɛ don. Mais o bɛɛ la kun. Kɛlɛbaa wɛrɛ foyi tɛ o badara la. N'a fasalamo tɛ. Sangare. Walayi o b'a bɔ. Ni Ala donna. O b'a bɔ. Wa a k'a dɔn. C'est à dire ne ne tɛmɛna dugu min na. O y'o dugu lakana ne ye. N ko a y'a se da Badara sen dayɔrɔ la. Fɛn t'a la. Tiɲɛ don. N b'i hakili jigin. Biruzatili ala min don. N'o ye jinɛ kɔnɔ ye. Seyidina ne ko cɛ tan ma. A y'a se da n sen nɔ kan. Ko fɛn t'a la. Cɛ 10 a bɛɛ bololankolon. Seyidina ne kelen ye murutigi ye. Jinɛ kafiriw cɛla. Saaba minnu y'u se da sen dayɔrɔ la. A kɛra di k'a bɛɛ lakana. Kalandenw kanuɲɔgɔnw a y'a se da ne sen dayɔrɔ la. N b'a garanti a ye yan. Ani lahara. Fɛn t'a la. Fɛn t'a la. Tiɲɛ don. Fɛn t'a la. Siga t'o la. C'est-à-dire sɛbɛnnen doli k'i yɛrɛ ta kan. N'i y'o sɔrɔ. A don. Ayiwa. Mais anw ti sɛbɛnnen de dɔn. Wajuli la. Anw ti nasimu si dɔn. Wajuli la. Sangare. Walahi ne nana a ka dugu la. Sɛbɛnnen tɛ n na. Warijɛ tɛ n tɛgɛ la. Mɔnturu tɛ n tɛgɛ la. Hali mako yɛrɛ. N sigilen ye. Ɲɛfɔ. Ala ka baga. Ne yɛrɛ de ye baga ye. Ni dabalijugu kɛra cɛ ye. A mana kɛ cogo o cogo jamakulu in na yan. Dɔw tɛna kɛ yan. Caman bɛ yan yɛrɛ o. N tɔgɔ ye Badara Ali. N fa tɔgɔ ye Dramani. Siga t'o la. N ba tɔgɔ ye Hawa. Tiɲɛ don. Ni mago bɛ dɔ wɛrɛ la. I bɛ se ka mɛtiri Jaja ɲininka o la. O b'o tɔ ɲɛf'i ye. Siga t'o la. N ko Badara Aliyu don. Walahi. Ne bɛ fɛ. I don. N ko nin ye n ye. Walahi. N bɛ nin fɔ su in na. Ka mobilinin ta su in na. Ka taa si Joyila su in na. Hali n tɛ se ka sugo yɛrɛ. N ko un messager pris parmi vous est venu à vous. Ciden ka bɔ a la ka na aw yɛrɛw ma. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Lakad jaakum rasulun Tiɲɛ don. min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum Walayi. bilmuminun raufun rahimun fa in tawallaw faqul hasbi Allah لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Ciden ka bɔ Ala yan, ciden ka bɔ Ala yan, jinɛ tɛ, wɔkulɔ tɛ, ka na aw ma yan ni dalilu ye. Walayi siga t'o la. N'a sɔnna ciden la, a b'Ala kɛ, n'a y'a kɔ don, ciden jigi da bɛ Ala kan. Walayi. Dɔ wɛrɛ tɛ yen fo Ala min, lawasibatigi Alaba ko don. Tiɲɛ don. O b'a bɔ. Ciden jigi da m'o kan. O b'a bɔ. Fadabugukaw, an bɛna sira fara. Ayiwa ayiwa o ka kan. Amalakaw bɛ yan wa? U bɛ yan nɔ, u bɛ yan. An b'a ɲini u fɛ. U ka cɛw labato. Ayiwa ayiwa o bɛ diya cɛw ye. Muso ka alijinɛ. O bɛ sɔrɔ cɛ sennɛgɛ de kɔnɔ. Muso ka alijinɛ. O bɛ sɔrɔ cɛ sagokɛ de la. Tiɲɛ don. Muso ka alijinɛ kile ye cɛ de ye. Tiɲɛ, siga t'o la. An balakaw, a ye sabali. Ayiwa. A y'a muɲu, a ye cɛw bonya, a y'u tare tare. Muso ɲuman den ani muso jugu den, différence belebele. Walayi, siga t'o la, o tɛ kelen ye. Belebele. Fara cɛw la. Nka gɛlɛya m'anw ka banuya. Jogo dama dama b'anw ka musow la, o de kɛlen k'an ka banuya sɛgɛn. A y'a kulo ma jɔ ni filila jogow la, a bɛ n kɔri. Ayiwa, ayiwa. An yɛrɛ ye cɛw ye, ni ye nkalon da o la, a bɛ n kɔri. Ayiwa, ayiwa. Fɔlɔ fɔlɔ, an ka musow ka jogo fɔlɔ fɔlɔ, o dusu ka bon. Tiɲɛ tɛ yan? Tiɲɛ don. Tiɲɛ don, tiɲɛ don. Cɛw, tiɲɛ don wa? Tiɲɛ don. An ka musow dusu ka bon. Tiɲɛ don, siga t'a la. Muso o muso dusu ka bon, i tɛ den ɲuman sɔrɔ. Aa aa, o kuma aa, ja ɲuman, ja Fo o de ɲuman. ayi, fo o de ka furakɛ. Siga t'a la. A ma jogo jugu filanan min b'an ka musow la yan, an ka musow tɛ cɛ valeur dɔn. Siga t'o la, siga t'o la. Parce que an ka musow ka furu sɔrɔla bangebaaw sababu la. Tiɲɛ don. Muso min dira ne ma, peut-être ne fa de y'a ɲini a fa bonya kama k'a di ne ma. A fitinin, a tɛ cɛko gɛlɛya dɔn, a tɛ cɛ valeur dɔn. Walayi. N'o tɛ, n'i ye san 20 kɛ i ma furu, 30 kɛ i ma furu, 42nan n'i furula, i b'i tile. Walayi, siga t'o la. A bɔra ci kelen de. Sangare. An ka musow ka jogo jugu belebeleba sabanan, an ka musow ka kɔɲɔminɛ ka bɔ u bolo ni cɛ ye. Babolo sen ninnu ni a tasa kolo ninnu, walahi, o ka d'u ɲɛ ni cɛw ye. Cɛ o cɛ i n'o si jɛman in kɛ, o sigi tasuma la k'o fɛn si. Ni muso y'a bolo kɛ e la, i bɛ taa sen fila. O ka d'u ye ni cɛw ye. Muso nakun tɛ minɛn ko ye, minɛn tɛ foyi ye. Muso nakun ye cɛ de ko ye. Tiɲɛ don. Nka musow ka minɛn ko ka jugu ni cɛ ko ye. Kabako. Kabako ye. An ka musow ka juguya an n'u ka dalu jugu, o naaninan, o de ye an ka musow ka denko ka bɔ ni cɛko ye. Aa, ko kura kun. O ka denko ka jugu ni cɛko ye. O bɛ den fɛ, o tɛ cɛ fɛ. Sangare. Kabako ye. Walayi, kabako ba. Ba ma ban dɛ. An ka muso dɔw fana bɛ yen, pour que ka se ka fa den fa kɛlɛ, n'o y'a cɛ ye, k'o sɔn ja, parce que cɛ ɲɛnama si tɛ den kasikan fɛ. Ayi, abada. Cɛ ɲɛnama si. Siga t'o la. Ni cɛ ye den kasikan mɛn dɔrɔn, a bɛ dimi. Siga t'o la. Cɛ bɛɛ. Tiɲɛ don. Bon, ni muso yɛrɛ y'o dɔn ka ban, muso bɛ fɛ k'e sɔn ja, a bɛ tɛgɛ bɔ da den kɔrɔ ba k'a fila kɔrɔ ɲama k'e laɲini. N'o min sɔrɔ, a b'a si jugu den. O jɔnni ko ye? Aa, o ye cɛ ko ye. O bɛɛ ye ɲini dɔ de ye, ni muso juguni ka cɛ ɲini cogo ye. K'i neni k'a sɔrɔ a bɛ tɔgɔ fɔ. K'i neni, i tɔgɔ fɔra koyi, i bɛ siran yɛrɛ. Ayiwa, ayiwa. An ka musow, u ka jogo juguya ba duurunan, an ka musow tɛ sɔn k'u bolo don yɛrɛ kɔrɔ. An ka musow bolo, k'olu ka kɔrɔ cɛbato ma. An ka musow bolo, olu ka fisa cɛbato ma. An ka musow ka baara ka bɔ u bolo ni cɛ ye. Musow ka baara ɲini, o fana ka bɔ a bolo ni cɛko ye. A ka sitɔmɔ, o ka bɔ a bolo ni cɛko ye. Muso ka situlu, hali bi cɛ k'o ta k'o don a joli la, balo dɔ wulila. Situlu. Kɛmɛ ɲɛmisɛn. A mais mankan bɛ situlu ko la bi dɛ. Walayi, a b'a la. Jango ka a sɔɔri kini na. A bɛ balo. An balakaw, a y'a ko k'a jɛ, a y'a pari, a ye cɛw bonya, a ye cɛw bato. Ni cɛw ko min, a y'o kɛ. N'o kɛra, an ka dugu gɛlɛya bɛ ban. N'o kɛra, cɛw bɛ lafiya. N'o kɛra, denw bɛ barika. N'o kɛra, ɲinifɛn bɛ sɔrɔ. Nka muso dɔw, pɔ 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 pɔ, a dɔw ka fani ka taa mɛ kata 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 kata. A dɔw bɛ si so, dimɔgɔba bɛ dandan da la so kɔnɔ, dɔw bɛ kabinɛ kɔnɔna an de. Awɔ, muso dɔw yɛrɛ ma f'i ɲɛna, a dɔw daburu bɛ sama ka bɔ Fadabugu yan fo cɛ don. Muso kan ka yɛlɛ cɛ fɛ, ka cɛ bɛrɛ bɛrɛ, ka tare tare. N'anw ka muso dɔw ɲɛ kumulen don, olu yɛrɛ faden de ye cɛ ye. Kabako ye. Ni cɛ yɛrɛ tɔɔrɔ sɔrɔ, o payi. I bɛ muso dɔw ye, hali ni cɛ ka sara saga ni sara, a bɛ tile kɛ yɛlɛ la o don. Jahanamɛ den. Ko ale ɲama bɔra a la. Ne ye ɲama ye, ne ka saga ni fa. Ni min foyi tɛ, i tɛ se ka n fa joona. Muso dɔw b'u sigi de ka se ka gɛlɛya kɔnɔ. Tɔɔrɔ k'a sɔrɔ dɔrɔn, an ka fɔ. Subhanallah. An b'a ɲini an balakaw fɛ u ka kiri fɔlɔ ye cɛ ye, muso ka sabali, k'i ko k'i jɛ k'i pari cɛ ɲɛkɔrɔ. Mɛ ɲɛmɔgɔ muso parilen kɛ dɔrɔn, jolila sugu sibiri da fɛ ni m'o pari sa, kɛkɛtɛ kɛkɛtɛ kɛkɛtɛ, zan ta ye joli la, yan ta ye joli la, k'a bada ka ko ka jɛ ka sigi kɔrɔ sɔgɔ. Ayiwa, kabako ye. An b'a ɲini an balakaw fɛ u ka cɛw labato. Ayiwa. N'o kɛra, ɲini fɛn bi sɔrɔ. Tiɲɛ don. Wa cɛw fana k'a dɔn muso ye waleden ye. Anw fɛ Banikɔ yan, jogo kelen bɛ cɛw la. Anw ka sagajigiw ko ka d'an ye n'an ka musow ye. Ko kura kun. Anw ka dununkɔrɔnin ko ka d'an ye n'an ka muso ye. Nkalon t'a la dɛ, an balakaw ni filɛ la, a bɛ n wari. Ayiwa. Ɛɛ, an balakaw b'a fɔ kuma dɔw la k'u man kɛnɛ. Muso b'a fɔ kuma dɔw la k'u man kɛnɛ. Cɛ mɔgɔ foyi t'a rɔ. A b'a fɔ n man kɛnɛ, n man kɛnɛ. Cɛ ta jate foyi ye. Ayi, siga t'o la. Nka e k'i jɔ bani. Ni cɛ ka dununkɔrɔba ninnu turula dugu ma, a ɲugulen, a bɛ si vétérinaire wele: "Allo, sɛsɔgɔla, i t'a dɔn ne sɛsɔgɔnin dɛ, ne dununkɔrɔba yɛrɛ fari tɛ a cogo dɔ bi." O muso fari tɛ a cogo la, y'o kile ta, e ye mun kɛ? A bɔra. Aa, tɛmɛ ɲimisɛn. Ta kelen kelen. Aa, silamɛw, n'an m'a jateminɛ, gɛlɛya o gɛlɛya b'an kan, musow ka hakɛ dibaliya don. Walayi, cɛ o cɛ ye muso tɔɔrɔ k'a tɔɲɔ, Ala ti hɛrɛ k'i ye. Allahu akbar. Samiya tɛ dɛ, diɲɛlatigɛ yɛrɛ tɛ dɔgɔya bolo fiyewu. Ni balo dɔ bɔra, dɔ bɛ na, balo dɔ bɛna bɔ, dɔ bɛ na, sabu muso ye yatimɛden ye, muso ye falatɔ ye, muso ye maɲumanko mɔgɔ de ye, a jigi de ye cɛ ye. Tiɲɛ don. Muso jigi ye cɛ ye. Siga t'o la. Mɛ anw ka cɛw tɛ kuma fɔ muso ɲɛna. Ni muso ka kunkolo bɛ k'a dimi, hali ni fura t'i bolo, ni nana i bolo maa la, a bɛ nɔgɔya sa, a bɛ nɔgɔya sa, o bɛ ɲa ma dɔɔnin. Tiɲɛ don. N'anw ka cɛw tɛ se k'o kɛ, ne taara i bɔ yɛrɛ, don o yɛrɛ man kɛnɛ, don o de man kɛnɛ, don o don bana. Mɔgɔ yɛrɛ y'o ye, i bɔra i man kɛnɛ, n'o tɛ e ka banako in yɛrɛ, a cɛ cɛ yɛrɛ tɛ sɔn. Muso wɛrɛ k'i sigi ka bana nkalon da i yɛrɛ la, o ka suma dɔɔnin. O ka suma, siga t'a la. A bɛ se ka kɛ, nka a ka suma dɔɔnin. Siga t'o la. Ala k'an bɛ sɔn a ma. Amin. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه آمين. وفي الاخره حسنه آمين. وقنا عذاب النار. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد آمين. اذ هديتنا وهب لنا آمين. من لدنك رحمة انك انت الوهاب. آمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون. آمين. والصلاه والسلام آمين. على المرسلين. آمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Farabugukaw, dawulen fila min b'an bolo, o ye nin ye. Yan wari ko waati banna, n'a ka wele y'a sɔrɔ don wɛrɛ, ala ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'a jara ala ye. Siga a t'o la. balimakɛ don Ali Badara Sangare. Salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sidina Abubakari ko k'an kana saliya. Sidina Umaru ko k'an kana saliya. Sidina Isumani ko k'an kana saliya. Sidina Aliyu ko k'an kana saliya. Hasani Useni ko k'an kana saliya. Isumani Haidara ko k'an kana saliya. Banina wolodenw ko k'an kana saliya. Ee, olu ko bi fama Ala fɛ, olu ti saliya. U ko salibagatɔ ni yɔrɔ tɛ diɲɛ na. Hali salibagatɔ ni yɔrɔ tɛ kiyama.